Drop bitch. Gari kɛrɛfɛ petit ne ka taa bɛn muso k'a ka saki k'a ka miliyɔn 2 k'o la n y'a minɛ k'a gosi ni n ko ta ko kiw k'a bolo don a kɔnɔ ma ɲi dɛ non wala non i ma ɲi parce que denmisɛnnin mɔgɔ man ka denmisɛnnin k'a to yen sinon o ne fana ko lamɛrida la yan ne k'a to min na ale fana ka mɔgɔ pɔtɔ siɲɛ k'a kunu n ka bɔ fɔ a ka fɔnɔ ne ma dɛ ne tɛ taa ni denmisɛnnin ti jɛnna ye non non cɛ e ko fɔlɔ ni o sinon e ma nɔ ma sinon ne ka ko caman kɛ dɛ patron non ni min bɛ na cɛbakɔrɔ n'i kɛra cɛbakɔrɔ ye ka ban non kana sɔn denmisɛnnin bolo bara ala ka bɔ o patron kamalen dɔ le kɛra yɔrɔ min a kolo ka kunba ten ale bila mɔgɔ kan de ni yɛrɛ bɛ i bɛna suguru den kule kan mɛn sisan kamalen so de dɛ ne yɛrɛ bɛ n bɛ denmisɛnnin dɔ k'o ci a bɛ taa sira fana magasin na cɛ mori min fɛ yen cɛ ka magasin fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ tout demoiselle s'il vous plaît a ye ne ba wala magasin a bɛ taa ko litiri 2 wala ni malo bɔrɛ 1 b'a ka joona yɛ cɛ ka magasin non mori ni sera yen fɛn bɛɛ bɛ tout non tiɲɛ don ma nɔgɔ dɛ sira ci kan ne yɛrɛ ka malo ka charger ka charger mais ne yɛrɛ taara ka taa débloquer wa et puis i ka radio le di yan a ka wari di ma continue ɲɛ 2 wari wa sinon cɛ min waritigi nafolotigi yɛrɛ yɛrɛ de wa a sɔrɔ tɛ ten yan an bɛna te min mais dɔ bɛ nin kɔnɔ ne bɛ se ka n ta min na tɛ sanna nin a ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan tɛ sɔrɔ tɛ wa tɛ sɔrɔ nin mɔgɔ ko ko sanna t'a la ka sɔrɔ sanna la mɔgɔ t'a yɔrɔ a ja yɔrɔ filɛ nin ala kana di wale ala wa a ka di dɛ jeudi là ouais y a pas mɔgɔ qui passe même. Non, moi j'ai déjà, ouais. Depuis là, ici, là, il n'y a pas quelqu'un qui parle là, elle prend son jet. Ouais. Moi, elle prend le jet. Depuis moi, ici, là, il n'y a pas quelqu'un qui parle. Et les filles, venez ici. Où va où? Où ça? C'est qui t'a envoyé? Mon papa. Hein? Mon papa. Quel papa? Donne-moi ça là. Donne-moi. Donne-moi pour ta là, si tu n'as pas donné, elle te sera d'avoir. Donne-moi. Donne-moi l'argent là. Donne-moi l'argent là. Faut donner l'argent. Ouais. Non, moi je suis gain. Oh ben. Ok. Depuis là quoi. Wow. Levez. Chloé. Bon, donc agressé. Kamalen jumɛn? Non, a fɔ ma non ne ma fi yan ko kamalen n ka mɔgɔ y'a gɛrɛsɛ la ne ka 1000 non ma a bɛ ne ayi ta mɔgɔ den kɛ ne ka 1000 ta petit bɛɛ ka wari ta wa petit Ouais, Chao, tu dis quoi? Moi, tu dis là, y'a quoi? Hein? Chao, y'a quoi? Hein? non mais Tu dis quoi? C'est là, tu veux prendre quoi? non ta non